Bi ye tɛnɛndon ye sɛbɛtanburu kalo tile 15 san 2025 Tɔgɔkuni TV Jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintigimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Mali finitigilakaw ka ɲɛmayasoba bɔra ka kunnafoni di kɛ ka yira k'a fɔ karidon sɛbɛtanburu kalo tile 14 san 2025 sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ u kɔni ye min ye mugujugu jigi min ye Bamanci tigilama dɔw kan dɔgɔfiri min ye Segu ale marabolo kɔnɔna ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso o y'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw na olu ka wulikajɔw an'u ka jateminɛni nato senna yalasa min ye ka se ka dankari kɛ jatigɛwale kɛbaaw la wa ko ni wulikajɔ in bɛ to senna Mali ale kurukara bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ ye k'a fɔ an ka Mali sɔrɔdasiw ye wulikajɔ dɔ sabati Bamakɔ sira ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ ni o de kɛra sababu ye ka Bamanci tigilama caman bɔnɛ ani la. L'état-major général y'a yira k'a fɔ ko ni baaraw bɛ sen na yaasa jamana ka to lakana kɔnɔna la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniw ye ka kɛɲɛ ni min ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ta an ka jamana kɔnɔ yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o tako 4nan baaraw o nun donna sɛbɛtanburu kalo tile 15 ka taga bila a tile 21 na. Ɲinan ta sa o seko ni dɔnko o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye ka na ni bɛn ni kelenya ye min ye AES jamanaw kɔnɔ min ye nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ye sa yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na a bonya n'a a karama talen don ka di min ye an ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye wa ale de fana ye min ye AES o ɲɛmaaya b'a bolo. Ka kɛɲɛ ni min ye diɲɛ seko ni dɔnko kolosoli ɲɔgɔn na ni o baaraw tako 21nan bɛ sen na Saint-Pétersbourg Rusi jamana kɔnɔ o siratigɛ la Mali seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ale ni Rusi seko ni dɔnko minisiri ni o ye Madame Olga Lyubimova ye ayiwa olu ye min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sibiri don min ye sɛbɛtanburu kalo tile 13 ye san 2025 u kɔni y'a yira k'a fɔ ni sigi in jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ sababu ye min ye a seko ni dɔnko ka se ka ni kura fiyɛ o la cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye minisiri Dafe ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni min ye Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ale ye min ye san 2025 ale kɔni ye o kɛ seko ni dɔnko san ye wa a kɔni y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye a na kɛ sababu ye halisa ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ni Rusi ye a seko ni dɔnko halisa ni kura ka se ka fiyɛ o la cogo min na. Yalasa min ye jamanadenya kanu ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ a ka se ka o sinsin AES sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye a sifinnakaw o farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ yaasa min ye Boulevard de l'Indépendance a ɲɛda ka se ka a lakurakuraya cogo min na ni o de ye peinture min bɛ a kan ka sigi o kan ni kɛnɛ in kan sa a bɛ ye k'a fɔ Mali sifinnaka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ ni o ye Abdul Fɔnba ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min environnement ma ni o ye sigida minisiri ye ni o ye Madame Doumbia Mariam Tangara olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu nana min ye ka se ka halisa hakilina min bɛ AES sifinnakaw la ka se ka min ye o kɔkɔrɔma don cogo min na yaasa min ye Boulevard de l'Indépendance ale ɲɛ o bɛ se ka halisa yɛlɛma don cogo min na ka ɲa. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye. A kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Senegal jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni min ye sɔrɔko gɛlɛya ye Senegal jamana kɔnɔ. Senegal min ye marabaaw bɔra ka kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye wari ci siraw fo ka taa se maa minnu b'a fɛ ka sanni kɛ telefɔni siraw la u bɛna wari dɔ sigi yaasa min ye Senegalikaw ye u bɛ se ka di jamana ma cogo min na n'u b'a wele ko taxi o siratigɛ la u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye Senegal ye nin waati laban in na min ye tɔrɔmaɲɔgɔn gɛlɛya ye o sɛbɛkɔrɔ bɛ min ye Senegal ale marabaaw kan walasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la cogo min na min ye Senegal marabaaw u b'a fɛ ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan ka kɛ sababu ye min ye Senegal ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi min ye a kana juru ko o sɛbɛkɔrɔ de bɛ ka caya halisa min ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogo min na min ye Senegal marabaaw ye u b'a fɛ ka nin fɛɛrɛ kura in de sigi sen kan yaasa min ye warici siraw la telefɔni siraw fɛ fo ka taga se sanni siraw ma u kɔni bɛna min ye tigɛli daminɛ
u kun yaasa min jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Niger jamana kɔnɔ ko nin ye kunnafoni duman ye, kunnafoni duman min n'ale bɔra ka bin Nigerikaw ye k'a yira k'a fɔ min ye siman ayiwa ale kɔni kilo 50 o sɔngɔ bɛ na 500 ale ni 50 ma. K'o b'a yira k'a fɔ min ye siman tɔni 1 Niger ale jamana kɔnɔ o kan ka bɛn 11,000 ma. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfɛmaw na aw ni ce aw ka ɲɛmada ni aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.